Very disappointing to us that all but 2 Democrats. Ameriki furuba fanga datuguni ko kunnafoni minnu bɛ senna o mankan bonyana kosɛbɛ jamanatigi Donald Trump bɔlen kɔfɛ ka kuma arabadu min bɛ tali kɛ sariya sen dɔ kan n'o kuma ɲɔgɔnyaw bɛ senna républicains ka wasadenw ani démocrates ka wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ congrès kɔnɔ. Jamanatigi kura sugandile Trump ye ni sariya kura in min bɛ tali kɛ Ameriki ka sɔrɔ kun kan n'o ye budget ye jati i n'a fɔ kolankolon wa ko min hakilinaw taabolo man ɲi abada i n'a fɔ jamanatigi kura sugandile ye a kunnafoniw lase cogo min na. Kunu alamisa républicains ka wasadenw olu minnu ka ca Ameriki wasabulon chambre kɔnɔna la bɔra ka wote jalatigɛli dɔw kɛ min bɛ tali kɛ ni sariya kura kofɔlen kun kan k'a kuma ɲɔgɔnyaw ma se ka san sɔrɔ. 74, the nays are 235. 1 voting present, 2/3 not being in the affirmative. The rules are not suspended and the bill is not passed. Kata barakɛla mɔgɔ ban caman olu kun kan olu minnu bɛɛ lajɛlen bɛ Ameriki ka forobacaw kɔnɔ ka fara dɛmɛsira wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛ labila faso jama ye n'o bɛ wele ko aide sociale fo ka taa se cakɛda wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen datuguni ma minnu ni forobaca ka baaraw bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na ko nin taabolo in kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ Ameriki jamanadenw fan fɛ ka kɔn Noël seli yɛrɛ ɲɛnamayalen ye.